dugunin cini min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Shaman kilomɛtiri 38 o de bɛ ale ni Minaga dugu kɔnɔna cɛ ka taa a kɔrɔnfɛ fan fɛ kibaruya de nana di armée ma Falaye k'a yirula k'a fɔ ko min ye nin maa mafalenba in ye n'o ye Bamanciwale maaw ka nin maa in ye ko ɲɛw dara ka a bɛ nin yɔrɔ in masina in na wulikajɔ de nana kɛ sa ka jan k'ale dafo ka taa se sentiri 7 ɲɔgɔnna ma kɛlɛkɛcɛw ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini pewu kiri kɛra waati ta o daminɛna waati min Falaye ni mugukan ko gudu maa minnu bɛ yen ne ni ɲɔgɔnnaw anw donna an ka so kɔnɔ k'an ka dilan fara an yɛrɛ kan anw ko nin y'a daminɛlen ko kura ja armée Shaman Kuluwo ani Cɛncɛnfuga fanfɛla fɛ a bɛ dasiri la ye wa a kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi cɛ minnu bɛ dugu ma Falaye k'olu de ye baara in kɛ sabula kunnafoni min dir'u ma k'a fɔ ko maa kofɔlen bɛ yɔrɔ min bolicogo fosi ni kisicogo fosi tun tɛ a ye n'a tun ye cɛw dan sentɛgɛ la Falaye pankuru o tun b'a bɔ baara la nka ala barika la ani armée maaw karila ɲɔgɔn na a ka cɛw ko k'u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la armée ye a n'a ka garde corps 2 k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu nka yanga tɛ yanga tɛ wa kibaruya min fana sɔrɔla o b'a yira fana k'a fɔ ko e ko ala an fanfɛ bolo maa don wa nka maa kofɔlen bi ko maa bila nin waleya in na a tun y'a fɔ Minagakaw ye k'u k'u labɛn k'u hakili tɛ ko o ko la k'a bɛ n'o da u ka tile 2 nata in na Falaye ja ale y'o fɔ tuma min ale ka kumakan o taara caw o bɔra yɔrɔ min fɛ k'o nɔbɔ wolomasiri tabaw fɛ min ye Modibo Kone n'a ka cɛdenw ye k'u fo kibaruya dicogo ɲuman na Falaye kɛlɛ in ye fɛɛrɛ caman de koyi bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ de don ko in na min ye sécurité d'État mɔgɔw ye général de corps d'armée Modibo Kone a n'a ka baarakɛlaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo kibaruya ɲuman sɔrɔli la su ani tile k'a di wolomasiri tabaw ma u ka se ka baara kɛ Falaye n'o o Bamanciwale kɛbaa n'o o bɔra baara la an b'a yira fana k'a fɔ min ye kunnafoniw kabini kunungo sɔrɔ Bamanciwale ɲɛmaa belebele n'o ye Boubacar Ibrahim n'u b'a wele ko Ubel ka ale n'a ka cɛden damadɔw n'olu kɔni kun kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ maaw la an sɔngo mara la kɛrɛnkɛrɛnnen la lelolukaw fɛ yen k'olu fana ko k'u ye marifaw bila kunungo ye Falaye ko armée k'u b'olu ka bolo kan ko ni armée bɛ fɛ ka min kɛ ko k'o sigi sen kan min ye baara in ye sa a yira k'a fɔ nin waati laban in na an sɔngokaw kɔni da tun b'u ye sunatuw ye bingali tɛ bingali ye Tabango min ye baara ale fanfɛla la a yira sa k'a fɔ ko lelolu yɛrɛ ale kɔni bɛ an sɔngo marabolo kɔnɔna na nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kɛlen ka nin kuma ninnu fɔ armée y'i ka labɛnw kɔ ko ye Falaye sabula Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaa ti bali ko la i nalen k'i bɛna na nagamasumani kɛ ko ka minɛnw cɛ ka taa na u bɛ se ka karaw kɛ aw la tuguni nka maa minnu bilara ka nin ko in ɲɛnabɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko ni Bamanciwale kɛbaa ni Ɲugawale kɛbaaw u kɔni kun jɛra ni waleya in ye a mɛnna min ye kibaruya ye sa a kɔni dira k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ekɔliso minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛ kan olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ko a ko kɔni kibaruya kun sɔrɔla min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw ye halisa u b'u sɔn koyi u taara bi dugu ka sa dugu min n'o ye Tabango ye Tabango ale yɛrɛ bɛ baara fana fanfɛla la min ye kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye école directeur dɔ ye ale yɛrɛ kun tɛ yen nka muso n'a denw olu ale n'olu ye duuru don fiɲɛ na u kɔni ye maa minnu sɔrɔ yen sa ko ma olu sɛbɛkɔrɔ dasi wa waleya in nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko armée ale fana ye wulikajɔ kɛ a yɔrɔ la ka se k'a lajɛ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ ka se ka tɛgɛ da u kan Falaye ko Moti tigɛra ka bɔ Bamakɔ la dɛ mobilitalaw donnitalaw ko ten dɛ ko mun bɛ sen na Moti sira ka Falaye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Moti sira dɔn kosɛbɛ n'i bɔra Bamakɔ ka bɔ Segu n'i k'i b'i kunda Moti kan i bɛ se dugunicinin dɔ ma fɔlɔ a fɔ k'a fɔ depuis san mara la sa kɛ nin kɔni fo san de ye o tɛnɛ o ye san de ye yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Cio pont dɔ de bɛ yen n'o ye baraji dɔ ye ale baaraw de bɛ sen na o pont baara dira société min ma Falaye ko société de filɛ ka pont baara daminɛ ka déviation kɛ ka taa bila Fala kɔnɔnaw la yɔrɔ Fala kɔnɔna kɔni ji ti sɔn ye o camion ba fara mobili fitinin kan a bɛɛ lajɛlen sira ye dugu jɛlen fana mobili kun fɔlɔ minnu bɔra k'u bɛ taa ni maaw ye Moti a bɛɛ lajɛlen dara nin yɔrɔ kofɔlen in na ko chantier de bɛ sen na wa déviation in a tɛ se ka tɛmɛ mobili minnu kɔni bɔra sa olu bɛɛ lajɛlen tilenna ye wulada in na de an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye sirafara dɔ bɛ yen
u y'o kɔni tali daminɛ ka taa tɛmɛ nka yen fana ko pɔn min bɛ yen k'o fana ye yiri pɔn ye dɛ ale tɛ se maa caman kɔrɔ a tɛna kɛ n'an sera duguw bɔdaw la bɛɛ bɛ jigin ka bɔ mobili kɔnɔ mobili ka tɛmɛ fɔlɔ n'a kɛra sofɛrikɛ ni parantikɛ n'olu pɔn giriyara ye n kan ka taa nin kɛ kita sira de la o kitakaw kun ka to yan dɔɔnin kun k'anw sekukaw nafa dɔn falaye mobili caman olu kɔni dasilen don yɔrɔ in na a yirala k'a fɔ sa ko min ye yɔrɔ in kɔni ye bɔgɔsu dan don maa minnu y'a essayer ka yiriw tigɛ ka fɛ olu tilala ka coronin tilala ka to tuguni nka ko baara in yɛrɛ bɛ maa min bolo sa a kɔni bɛ san mara de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi mobili minnu kɔni bɔra kabini kunu moti k'u b'u kunda Bamako kan olu caman donnen don yen fɔlɔ caman fana bɔra Bamako sɔgɔmada in na olu fana tolen don yen nka fɛɛrɛ sɔrɔla wuladafɛn lansaramakɛ waati de ka se k'a lajɛ u bɛ se ka tɛmɛ cogo min na wolomasiri tabaw falaye u bɛ baara la Jɛnɛ mara kɔnɔna na nin waati in na min ye dugudenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko armée ye baara min daminɛ k'a baara cɛ ka ɲi kosɛbɛ sabula maa minnu tun bɛ yen n'olu tun ye bɛnkan ta ni bamaciwale ɲugawale kɛbaaw ye armée ale taara ka t'olu kɔni ka duguw caman nɔfɛ koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw la donsolakaw olu sɔnna ka baara kɛ ni wolomasiri tabaw ye yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye wulikajɔ in senfɛ Jɛnɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na duguden dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kun jɛra Mali kɔ pewu koyi sabula bamaciwale ni ɲugawale kɛbaaw a dɔw ye dugu minɛli kɛ dugu minnu bɛ yen bi a bɛ san 5 san 4 bɔ u bolo maa tɛ se ka taa maa tɛ se ka foyi kɛ ni olu tɛ ɲɔgɔn bolo ko wolomasiri tabaw ka baara min bɛ sira n'a fɔ ma ko opération dugukolo ko k'a bɛ se ka fɔ tare Sadio Kamara k'a ye kuma min fɔ k'a wulikajɔw bɛ sen na sabula dugu caman bɛ yen bi Jɛnɛ bakɔfɛla la olu bɛɛ lajɛlen sera k'u yɛrɛ sɔrɔ min ye maa minnu bɛ dugu in yɛrɛ kɔnɔ u ko k'u nisɔndiyalen don fo ka se a dan na wa hali u ka duguden minnu bɛ kɔ kan n'olu bɛ jamana wɛrɛw la Jɛnɛ n'a lamini na u bɛɛ lajɛlen ko k'u nisɔndiyalen don ko nka k'u bɛ min ɲini armée kana taa k'olu to dɛ ko ni armée taara k'a sɔrɔ maa ma bila yen ko sini bɛɛ ko ninnu ni maa wɛrɛw bɛ na u y'a yira an na fana falaye k'a fɔ ko min ye dugu ninnu ye k'a caman bɛ bi a ka kan finitigiw ka hakili to a yɔrɔ la hali ni cɛden 10 ka taa se 20 ma n'olu bɛ labɛn ka bila ka dugu ninnu lakɔlɔsi o la ni bingali nana kɛ yanni renfort ka na o k'a sɔrɔ olu cɛdenw ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dugu minnu bɛ yen bi n'olu bɛ Jɛnɛ marabolo yɛrɛ ka taa surunya Jɛnɛ yɛrɛ masurunya na kosɛbɛ Ɲalankaw fɛ yen olu sera ka u yɛrɛ sɔrɔ min ye Bale ye Kera Waya Gumanga Tanga Pereta Kunti Jigina Maribugu Togayi Jɔnbugu Soma Togo Ɲɛntila Genya dugu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Mane ye falaye ko armée minɛn min bɛ yen a bɛ pick-up ɲɛ 2 bɔ kɛlɛkɛminɛn na Mane dugu k'olu de kɔni tun ye bɛnkan yɛrɛ ta bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa hali bingali laban dɔw kɛra u dafɛ dugu dɔw la bamaciwale ni ɲugawale kɛbaaw y'o wulikajɔ kɛ yen maa jamakaw olu kɔni ko ko armée yɛrɛ de tɛ taa koyi ko armée ka to olu kɛrɛfɛ yɛrɛ de ko sɔn tɛ ko a ko k'a ko ma nɔgɔ k'u ka to olu kɛrɛfɛ ko n'u kɔ don k'olu bɛ ninnu dɔn k'u bɛ segin ka na armée fana kɔni ma taa fɔlɔ nka kɛlɛkɛcɛ minnu b'u fɛ ani kɛlɛkɛminɛn min bɛ yen dugudenw ko k'olu yɛrɛ b'a dɔn ko nin tɛ se ka to olu fɛ yen parce que k'u bɛ baara min na f'u ka taa n'a ye bakɔfɛla fan tɔw bɛɛ lajɛlen na yaasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na armée ale ka wulikajɔ minnu kɛra Jɛnɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la majamakaw an b'u fo ka alimami fo a n'a ka tɛdenw bɛɛ lajɛlen falaye halisa bamaciwale ni ɲugawale kɛbaaw armée bɛ ka taa tugu la cogo min u ka sigiyɔrɔw n'u ka dagayɔrɔw n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka da walo cogo min na k'u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kari o senfɛ sa ko sisan u sigilen don yɔrɔ minnu na u ko ko maaw ka 7,000 sara han Zaga minɛlen kɔfɛ sisan ko 7,000 yɔrɔ min bɛ bi n'an ye kibaruya sɔrɔ ko olu taara olu dugu kama n'u bɛ ka 7,000 minɛ yen o ye dɔnkiri ye ale ni Tafala ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kulukoro kɛrɛfɛla la Kulukoro yɛrɛ n'o ye Mɛgɛta commune kɔnɔna na ye Duguni ale bɛ gun dɔ kan u bɛ yen fana wa u ye bi tile bɛ kɛ sa ko maa bɛ yen kɔni ko bɛɛ ka min ye 7,000 sara falaye gwa kelen o kelen ka di u ma ko sabula k'olu bolo bannen don min ye dugu ninnu kɔnɔna maaw ye minnu ko k'a se t'u ye k'u ka layidu ta k'a bɛ sara de diyagoya bamaciwale ni ɲugawale kɛbaaw olu ka fɛɛrɛw sigilen sen kan o ye nin ye ka kɛ ni n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ bi armée ale ni wulikajɔ min bɛ sen na o ye nin ye
Premier ministre général de division Ablaye Maïga ale kɔni sera sa sevikaw fɛ yen min ye Ablaye ye a bɔra yan kunungo k'i kunda Espagne kaw fɛ yen kan Espagne kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ale kan ka taa baara la yen diɲɛ seleke naani maaw ka lajɛ naani min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ Yakuba Ali wari